Royaume-Uni, Grande-Bretagne jamana ye sanfɛ pankulu min tun kan ka taa ni Uranda jamanadenw ba caman ye ka taama ɲɔngiri bi tarata. Nanzarala kiiritigɛsoba min sigilen don bunadamadenya jo sariyaw la fasali kama ko gɛlɛyaw bɛna sɔn ka ye a baara kɔnɔ. Burkina Faso a ka ca ni mɔgɔ 300,000 ye minnu bɛɛ lajɛlen y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ Setanga jihadi jɛkulumaw ka dangarili kɛlen kɔfɛ kunɲɔgɔn laban in na. Jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase k'a fɔ ko mɔgɔ 70 ni mɔgɔ 9 de min bɔnɛna a senfɛ. Mozambique mɔgɔ 7 ɲɔgɔn fagara jihadi jɛkulumaw ka dangarili wale senfɛ u ka taji bɔyɔrɔ dɔ la Cabo Delgado, Mozambique jamana kɔrɔnfɛyan fan fɛ. Min kunnafoniw dira ONU jɛkulu fɛ bi tarata sɔgɔma k'a ka ca ni mɔgɔ 10,000 ye minnu y'u sigiyɔrɔ bila. Ghana, Elijah Ado min ye bangibon sigi sen kan ka se ka baloko dɛsɛ kɛlɛ. Farafina tilebiyanfan jamana kan ko dɛmɛ ka yan ka taa mɔgɔ ba caman de ma. Da dumunifɛnw ani minfɛnw ye sɔngɔ yɛlɛnna 100 ni 30 ɲɔgɔn ye. Afrique du Sud, sanfɛ pankulu cakɛda Ryanair min tun kɛlen don ka laɲini kɛ Sud-Afrique jamanadenw fɛ k'u ka jamanadenya bugunatigɛ sɛbɛn yira yan'u ka don u ka pankulu kɔnɔ ye o hakilinaw ɲɔngiri.